أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل لئن شكرتم لأزيدنكم والصلاة والسلام على من بعث لإتمام مكارم الأخلاق محمد وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد أن تبشر في الله جبوا أم بوفوك ولي من دعاء كان يمدلا أنغا بوجلو كنا كنا أم بانغوني جغنا بغلا bangoni jangna bugu balonci keneba ambe o de sanfé ambe hukmu min kono o ye ala barkada kene ala fo kene ala wali mando kene ankara mogo Sayyid Shari Usman Madan Haidara aleka sambi woroni fla soro kene ambe o de sanfé le 12 mai 1955 bi 12 mai 2017 o bi ankara mogo dafa sambi woro ani fla o nyona chama bi ala bulu ala ke o yira anna anga karamogo baw temenen ko kala selike anga sherifu kelen ko ka kene soro dakruyan dama do min soro law yero da ala fola ani ala barka dala ani naba jama folila ani duaw dona anga je anga nema da sherifu ke ka la selufe amala tanuka ala barka da ala miya on sigi ni kene san mambainka ko fe ambe solli ala kirana sumogo ka kisin nema chama ala ko ke kirana sumogo yi ani mɔgɔ ɲuman minnu sɔnna ka tugu kira kɔ ka taa se lahara d'u ma ala ka kisi k'a bɛɛ lajɛlen bon an nisɔndiyalen bɛ bi fo nisɔndiya dan an karamɔgɔ a seyidi Sherifu Usman Madan Haidara ale ka bangeni san 60 ani san 2 o de ye ɲinan ye bon an bɛ ala tanu la ka ala barika da ka nisɔndiya o la kosɛbɛ karamɔgɔ sarata anw bolo karamɔgɔ min nana ni ala ka diinɛ tiɲɛ ye ka ala ka danfɛnw k'u la kisi k'u bila ala ka diinɛ tiɲɛ sira kan karamɔgɔ min n'ale nana ni bɛɛ layidu 6 ye ala ka kumakanw na ka ala ka danfɛnw la kisi na a ye ka an jugu ɲa ka an bila ala ka sira ɲuman kan ka cɛw kɛ laadiriw ye u ka duw kɔnɔna la ka musow kɛ furulabatomusow ye u ka furusow kɔnɔna la ka an denw kɛ dugawudenw ye ka balimamaw olu kɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ka jamana ka bɛn ni kelenya ɲini ni jamana ye mali kelen tɛ jamana bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ŋaniya ɲuman bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ ye ŋaniya ɲumantigi de ye a dusukun jɛlen don wa a bɛ hinɛ karamɔgɔ hinɛ de yira an na wa a yɛrɛ bɛ hinɛ karamɔgɔ an t'a sara sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ a ye a n'a ka denbaya hali bi ala k'a n'a ka denbaya kisi hali bi ni san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'u fara a si kan ala ka hɛrɛ caman k'a ye ala ka an tugu a kɔ ka don alijinɛ kɔnɔ an b'o de ɲini ala fɛ ala ka alijinɛ nɔgɔya n'a ye kira bonya kama sallallahu muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وسلم أمي على فوق على بركة الله أمي كنا من كسرنا ويان كرموا سيد شريف عثمان مدان حيدرا أكا بانغني anniversaire sambi oroni flana أمي وسو واجول لا يان كنا كم بيني على كجين إنكو نسوا ديام بامبولو بيولي هل بيكالا فوق على بركة الله ka duwaw kɛ an karamɔgɔ ye si jan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o d'a ma bi an nisɔn ka di an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ n'a bɔnnaw k'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala k'u kisi ala k'u tanga an nisɔndiya nɔ bi an bɛ foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka duwaw kɛ an karamɔgɔ ye san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ min kɔni b'an bolo dɔrɔn k'ala fo k'ala barika la k'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala ka si janya a ye si min sɔrɔ k'o ɲɔgɔn caman d'a ma tugu kura ye ala k'o kan ye ala k'a mɛn an kɔrɔ k'a kɛnɛya k'a labanw ɲɛ ka hɛrɛ k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an nisɔn ka di mɔgɔw bɔra burkina caman ka na mɔgɔw bɔra cote d'ivoire mɔgɔw bɔra moritani mɔgɔw bɔra jamana caman na ka na jamana tɔ minnu fana minnu ma y'an sɔrɔ bɛɛ ye weleli kɛ ka foli kɛ ka dugawu kɛ bi an nisɔn ka di an b'u fo k'a ɲini ala fɛ hali bi karamɔgɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ k'u fo ka barika la o ye bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la karamɔgɔ an kɔni an tɛ se ka foyi fɔ k'ala le fo k'ala barika la an minnu ka wagati bɛnna an karamɔgɔ ma a Seyid Sherifu Usman Madan Haidara
an bɛ aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri la a n'aw ka wulikalo la k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ la ka mɛn an kɔrɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo wajibiw mana kɛ sun na ka mɛtilo d'a ma ka baaraw nɔgɔya ye an kɔni bɛ karamɔgɔ fo dante foli min na an nisɔn ka di k'aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri la. يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلامي وعمي فلوك على ديفو كعلى بركة دا كعلى ولي مندو على ميني أنسيكي سونا نكنينكا نكنيا فو نغنتنا ambalema ya yini ko kana duwa ke mɔgɔ ye o de y'an se yan sinon nin t'anw ka kɛnɛ ye minnu ye nin sigi olu bɛ nin wasa minnu ye nin sigi olu bɛ nin wasa an karamɔgɔ minnu kumana minnu kɛra an ɲɛna ni min man k'an ɲɛna a bɛɛ sara bɛ ala bolo ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ la minnu ma kuma sɔrɔ u ta b'u kɔnɔ ala k'a bɛɛ sara hɛrɛ la minnu fana y'u ka baara bila su in na ka na nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ sara hɛrɛ la ala k'a bɛɛ ɲuman segin minnu bɔra jamana wɛrɛw la k'an magɛn yan ani mali dugu wɛrɛw la k'an magɛn an b'a ɲini ala fɛ ala k'u magɛn ala k'u magɛn ala ka bɛɛ ɲuman segin i segiyɔrɔ la hɛrɛ la min bɛ an bolo foli don ani barikada ani wale ɲuman dɔn mɔgɔ dɔw ye ɲuman kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam nka u y'a k'u yɛrɛ de ye mɛ kira ye fɛn caman fɔ u ma sidina usman b'a la a ye kira ka dekun dɔ wuli o don o tun ka gɛlɛn kira taara yɛlɛ a ka minibaru kan ale salatu wasalam a ye ala wele sidina usman ye a ko ala n b'a ɲini fɛ nin farikolo in kana jeni riwaya dɔw b'a fɔ ka taa mɔgɔ 70 ka se 700 ka se 70 ka se 70 ala ye olu yafa usman kama don dɔ la sedina usman kɛlɛ dɔ tun bɛ sen na gɛlɛya bɛ silamɛya la kira ye silamɛw wele k'a fɔ k'u ka wari bɔ diinɛ in tɛ se ka dilan wari kɔ o ni maa o maa y'o f'i ye a ye nkalon tigɛ dilancogo si tɛ foyi la dugukolo kan a kɛcogo ɲuman na n'a se tɛ fo ala ko silamɛw ma ko wala tuluku bi aydiyakum ila tahaluka kira ko silamɛw ka wari bɔta dɔgɔyara ala ko silamɛw ma ko a kana a yɛrɛ bolo kɛ k'a yɛrɛ halaki a kana a yɛrɛ di halakili ma parce que n'a ye wari ninnu mara n'a m'a bɔ ka ala dɛmɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san ka silamɛya dɛmɛ ni jugu sera u la a ka wari bɛ kɛ maa wɛrɛ ta ye ala yɛrɛ ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ silamɛw ye o kɛlɛ gɛlɛman dɔ la wari ma sɔrɔ sidina usman taara a ka so ka na sanu kulukutu dɔ ta k'a da kira tigɛ kisi nɛɛma ban kira ko usman ma a ko foyi m'e tɔɔrɔ i ni ala cɛ kun c'est-à-dire e ti foyi kɛ kun min b'i bali ka kisi mun y'a kɛ ɲumanya dɔw fana ye ɲumanyani min kɛ olu wasora anw de ye nin kira ye anw de ye nin k'a ye anw de y'a kɛ tan i mana mɛn a bɛ bonya ni fɛn min na bi anw de y'a kɛ kuranɛ aya jiginna ko a f'u ye k'u kana waso e kan dɛ ko e de ka kan ka waso u kan parce que e de y'u bɔ kafiriya la k'u bila alijinɛ sira kan e de ka kan ka waso u kan n'u ye miliyari d'i ma e de ka kan ka waso sabu i ye sira min jira u la wari t'a sɔrɔ nin ye kuranɛ aya de ye
o la an b'aw fo aw sara bɛ Ala de bolo n b'a fɔ ka segin a kan nin kɛnɛ in denmisɛnnin dɔw de ye nin sinsin Bɔɲini Alu Baba Danbele u n'u jɛɲɔgɔnw a don n y'a fɔ u k'a to yen u ko k'u b'a kɛ kabini birikiw tonnen bɛ so kɔnɔ a ma jɔ fɔlɔ u bɛna théâtre bɔ olu de jukɔrɔ ye warini min mana nɔgɔya u yɛrɛ ye u bɛ dumuni san k'o tobi k'a kɛ fête ye an filɛ olu de ka kɛnɛ kan su in na cɛw don minnu ye duloki bɔ a kuma ka jan n'an sigira u k'an ka fo u ma sira bila dɛ u y'a daminɛ cogo min na a b'u bolo ten ni dɔ ma fara ka fɛn ma bɔ a la o la bi ni diɲɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Faransikaw bi yan bi u jiginna ciminɛw samaninw fɛ ka na an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ u k'o fɔ nka u ye Faransika yɛrɛw ye n wele ka kibaruw di yan u sara bɛ Ala bolo n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an karamɔgɔ minnu kumana ani aw minnu nan'u lamɛn aw sara bɛ Ala de bolo minnu fɔra Ayidara ma kanuɲɔgɔnw ye min fɔ Ayidara yɛrɛ ka mɔgɔw ye min fɔ nin bɛɛ ye mɔgɔw ye min fɔ de i bɛ seereya tiɲɛ dɔn wa Ala yɛrɛ bɛ min dɔn u ma nkalon tigɛ dɛ Yusufu ka kuma don wa ma alimuna wa ma shahidina illa bima alimuna u y'a fɔ Ala ɲɛkɔrɔ anw ma kɛ foyi seere ye an ye min ye n'an b'a dɔn ne b'a dɔn nin cɛ in ti nkalon tigɛ ne b'o de don a la kumana ne bɛ se ka k'o seere ye parce que n b'o dɔn mais a ka ko tɔ o b'a ma de bolo o wulibali ye dɛ Ala bɛ min dɔn o de ye tiɲɛ ye Ala b'a ka jɔnw dɔn dɛ u bɛ min kɛ gundo la u bɛ min kɛ bange na Ala b'a kalama ko ninnu fana bɛ taa da kɛnɛ kan de nin jɛ in kun ye nin de ye cɛ min bɛ yan bi muso min bɛ yan karamɔgɔ minnu bɛ yan an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Ala de tɔgɔ la ko an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ mun kama an yɛrɛ nin yɔrɔ lahara ko in bɛɛ ye nin de ye an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ a y'a to yen kɛ Ala ka diinɛ ti bi o nka ayi ne b'a dɛmɛ n yɛrɛ ye sari na bɔda sɔrɔ gɛlɛya don kuma in ye nin de ye o an ni o kamalenkɔrɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo minnu ye layidi di u ni Ala cɛ u bɛ sa a kan a ka kan u ka fo u yɛrɛ ka baara la k'u encourager ani aw minnu ye layidu di n'i y'a mɛn karamɔgɔ i yɛrɛ t'i yɛrɛ wele karamɔgɔ dɔ de b'a fɔ i ma karamɔgɔ minnu b'a fɔ karamɔgɔ foli b'olu fana ye dɛ n'o tɛ n'a tora i kelen ma karamɔgɔ ti fɔ dɛ i bɛ karamɔgɔya to yen kumana foli bɛ aw ye fɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de bɛ wele ko mobili n'i ko mobili filɛ dɔrɔn i ma feu rouge tɔgɔ fɔ o nka o b'a la dɛ i ma direction tɔgɔ fɔ o b'a la frein fana b'a la moteur b'a kɔnɔ pneu 4 b'a kɔrɔ kɔku yɛrɛ b'a la nka nin bɛɛ de bɛ wele ko mobili o kumana karamɔgɔ n'a ka kalandenw n'a kanuɲɔgɔnw n'a dɛmɛbaaw olu de bɛ wele ko Ala ka diinɛ dɛmɛbaaw n'i ye mobili sen 4 bɔ a la a bɛ wele mobili minɛ mais fɔ n denmisɛnninw ye tulo k'a la sa
ko in bi ta de o la n b'a fɔ aw ye aw minnu ti tabali la yan mikoro tɛna di aw minnu ma aw de y'a tigiw ye n'aw m'o dɔn Ala b'a dɔn. n'aw m'a dɔn Ala b'a dɔn. amin. o tuma na an farala ɲɔgɔn kan ni Ala in dɛmɛni de kama an yɛrɛ ye. Ala y'a bolo don a la fana. ko ninnu bɛ ban de pewu. a bɛ k'i n'a fɔ an kun ti yan. dɔ de bɛ dɔ kɔn n'o tɛ saya b'an bɛɛ ɲɛ. saya bɛ yen. ne bɛ se k'e dɛmɛ diɲɛ na yan parce que n ka mɔgɔ ye mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara i ka baara de bɛ jɔ sa dɛ. wulibali don dɛ. kira delila ka kuma lahara kan a musow ye a don siranna kosɛbɛ. an b'a Aishata ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko lahara e bɛ ka ko in fɔ cogo min na an hakili bɛ to an faw n'an baw la de yan gɛlɛya in na parce que olu de ka ko ka gɛlɛ an ma. kira ko ɔhɔ a hakili bɛna to a faw la a bɛna to a baw la a bɛna to a kanu ɲɔgɔn na lahara don nka ko fɔ yɔrɔ saba. yɔrɔ saba bɛ yen fako tɛ yen bilen n den do tɛ yen n teri do tɛ yen ko o yɔrɔ saba bɛ lahara yanni alijinɛ sɔrɔli cɛ. an b'a Aishata ye kira ɲininka k'o ye yɔrɔ jumɛn ye a ko a fɔlɔ ni jɔn wulila ka jɔ kitabuw bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ f'o ma dossier bɛɛ ta bɛna da i tɛgɛ kelen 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 kelen. kabini o yɔrɔ la i ye fɛn o fɛn kɛ i wolo ni sa cɛ i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ. a ko o tila yɔrɔ la kitabuw filɛ yɔrɔ la n na kisi wa n ti kisi wa a ko mɔgɔ hakili ti mɔgɔ ye. bakɔrɔba hakiliw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ ye o ye tiɲɛ ye dɛrɛ. min kɛlen don a dɔnnen don aw bɛ min kalama a b'o de kalama mais a tɛ min kalama o de ka ca mais setigi b'a bɛɛ kalama. yawma tubla sarahir gundow bɛ taa da kɛnɛ kan kow bɛ bange o yɔrɔ la yanni a ka taa filanan na mɛlɛkɛw bɛ na e ka kitabu la e b'a sɛbɛn ne ye ko i ka t'i ka hakɛ minɛ madu la mais kabini Ala k'i da e tɛ madu in yɛrɛ dɔn mais a bɛ jira i la ko t'i ka hakɛ minɛ nin cɛ in na. jɔn b'a fɔ Ala ne tɛ nin dɔn diɲɛlatigɛ la ne hakili t'a la ko hali ne ye miniti kelen kɛ ɲɔgɔn kan jango n ka taa n ka hakɛ minɛ a na. Ala b'a fɔ tiɲɛ don i t'a dɔn nka nin don in a ye nin fɔ i ma a ye nin k'i la a ye nin fɔ i ma o tuma na a y'i kɔrɔfɔli min kɛ t'i ka hakɛ minɛ ka fara i ka kitabu kɔnɔna kan yan'a ka taa jɔyɔrɔ filanan na. baara caman bɛ tiɲɛ yan de o de la kira ko da'ul khalqa lil khaliq da'u el khalqa lil khaliq ko a ye dafɛnw to yen u dabaa ye ko a ka dafɛnw to yen u dabaga ye k'a fɔ hey kana ni muso in furu dɛ jɛnɛyakɛla don walima a sigilen dɔ tɛmɛna ko ni muso in jɛnɛyakɛla don ko hali o don a n'a mara tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɔko kelen i da i ka san 100 alabato o de halakilen don ka musanatu keru el ghafilati ni jɛnɛya ye riwaya dɔ ko san 70 alabato Sayyidina Usman ka riwaya dɔ bɛ o ko san 100 alabato ko fɔ n'a kɛra mustarshidu ye mustarshidu de kɔrɔ ye di
quartier kɔnɔ muso dɔ bɛ yen baara foyi t'a la jɛnɛya kɔ a kɛn bɛ k'a da kɛnɛ kan bɛɛ b'a dɔn ko i ka sira tɛ kira ko k'a ka dafɛnw to u dabaga ye e bɛ ɲuman sɛbɛn wa e bɛ juguman sɛbɛn wa n'a bɛ jɛnɛya kɛ o y'a kungo e k'i yɛrɛ ɲini bani ka n'i da don a la o tuma na sisan musarisidu kɔrɔ ye di Islamɛ ɲɔ dɔ nana a bɛna muso furu aw ka dugu la walima aw ka quartier la a nana e ɲininka ko ne bɛ fɛ ka karisa denmuso furu a bɛ cogo di o tuma na e ɲininkara de pour que k'i Islamɛ ɲɔ bila sira a kana na fili ka don fili kɔnɔ i b'a fɔ a ye a tiɲɛna ɲuman dɔn tɛ muso in na dɛ bɛɛ b'a fɔ ko a bɛ tulo kɛ kuma n'i tɛ muso wɛrɛ ɲini sariya bɛ jɛ ni nin kumakan in ye mɔgɔ bilasira kama nin kumakan in sariya bɛ jɛ n'a ye mɔgɔ bilasira kama a ye karamɔgɔw ɲininka fiqhu karamɔgɔw ɲininka Imam Maliki ka kadiya dɔ bɛ nin yɔrɔ in na muso dɔ bɛ yen a bɛ jɛnɛya kɛ jɛnɛya kɛli dama tɛ dɛ fo ka so ta a ma bɔ dogo la o muso in sara comme a bɛ seli silamɛw obligera k'a su ko musokɔrɔba dɔ kɛtɔ k'a su ko comme a bɛɛ b'a histoire dɔn cogo min na a sera ngolo ma a bɛ hakɛ to a ko muso in ma a ko e bɛ ka ko caman kɛ ni nin ye sa dɛ a y'a bolo cir'a la min kɛ bolo nɔrɔ la a ma nkalon tigɛ o mais kuma kɔrɔ ye ko ale ka a ka sira tɛ sabu a m'a ye o taamasiyɛnw kɔni bangena nka a m'a ye dɛ bolo dulonnen tora ten ko bɛɛ kɛra bolo ko a ti bɔ fiqhu karamɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sa bolo de bɛ tigɛ wa ɲɛnɛma bolo bɛ tigɛ wa su sogo de bɛ tigɛ tari ɲɛnɛma n'a bolo sɔrɔ de ne tɛ a fiqhu jaabi nɔfɛ ne fɛ ka n pan o jaabi yɛrɛ kunna aya o tuma na ni mɔgɔw mago b'o la baasi t'a la u ye ɲɔgɔn sama ko nana gɛlɛya karamɔgɔ dɔw ko su kɔni ɲɛnɛma bolo kɔni n ti tigɛ ka di su ma su de bi tigɛ ka ɲɛnɛma bolo segin a ma u ye ɲɔgɔn sama muso kɔni n bugulen don bolo in bɛɛ bolo la ayiwa a ma ɲɛ u taara Imam Maliki nɔfɛ u taara kadiya bɔ k'a ben Imam Maliki ko nin ka nɔgɔn ko a m'a fɔ de ko muso in ye ko caman kɛ ni nin ye sa wa o de ma bolo in nɔrɔ wa ko tuma na sariya la n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la ko sariya bɛ mun kɛ n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la n'i minɛna gɛnyɛya joli ka kan ka k'i la Imam Maliki y'o ɲininkali kɛ u y'o gɛnyɛya da fɔ ko a ye taa gɛnyɛya 80 kɛ muso in na u taara k'a susu 80 n'a jiginna ka dɔrɔn bolo bɔra manil fard manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi manil muhyi wahid bi sekin dafara bolo bɔra o kuma na o bɛ mun yira ko nkalontigɛla n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la hali i furumuso n'i ko a ye jɛnɛya kɛ i ka Ala k'an kisi i ka bɔ dugu kɔnɔ i ka n'i muso ni cɛ dɔ dalen sɔrɔ dali dama tɛ dɛ i bɛ dacogo min dɔn ka n'u ye ten i taara sariya la ko i muso ye jɛnɛya kɛ sariya b'a fɔ seerew ni seereya ma sɔrɔ gɔnyɛ 80 bɛ k'i kɔ la safɛ sariya ma tulonkɛ jɛnɛya ko kuma na silamɛya diinɛ ma tulo k'ale la fiyewu o de la n bɛ nin yɔrɔnin fɔ ye
aw minnu y'a yɛrɛ di ala ma ka baraji ba sɔrɔ a kana sɔn fusa kɔrɔ dɔ k'a kun a kana t'u k'a ka baraji k'u kun dɛ da'ul khalqa lil khaliq u kana taa wele ko n dadiya o kuma na nin yɔrɔ in na bɛɛ ka papiye de bi fa ɲuman na walima juguman na kitabu ɲuman dir'i ma ko nin baraji ba in b'e bolo mais yan'a ka taa filanan na n dadiya fo i b'a ye i ka ɲuman bi ban tuma na a bɛɛ b'o ja wuli la tuma min na kira ko o tuma na den hakili t'i jigin a fa la fa hakili t'i jigin den la cɛpɔr ko in bɛ gɛlɛya dɛ mais a kana siran ala t'i maa janfa a kana siran dɛ man kɛna lillahi kɛna lahu anw de bɛ ɲɔgɔn janfa ala t'i jɔn janfa dɛ n'a tilal'o la ala b'a fɔ ko filanan u b'a fɔ o ye mun ye ko mizani bɛ taa suma e ka ɲuman tɔ tora min ye i ka juguman tɔ tora min ye ko i ka n'o sumayɔrɔ la a kira ko sumayɔrɔ kɔni na mɔgɔw bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ ye pewu o fana ma nɔgɔn dɛ parce que mizani jɛngɛn'i bolo dɔrɔn i halakira wa amma man khafat mawazinuhu shatin radiya mɔgɔ minnu ka mizani mana giriya ala ko k'olu sakulati mawazinuhu mɔgɔ minnu ka mizani mana giriya fi ishatin radiya k'olu bɛ balo cogo ɲuman na ala k'a ɲ'olu la nka minnu ka mizani mana fiɲɛya don fa ummuhu hawiya taa yɔrɔ wɛrɛ t'olu la janɛmɛ kɔ ala kana an ɲa la tuma na ala b'a fɔ ko mizani cɛw baara wulila sa dɛ muso filatigi baara y'i bolo nin ye sa dɛ basikili bɛ taa da a bɛ tigɛ sa min kɔni i muso min dɔɲɔna o kɔni bɛ n'i jɔ sa hinɛ ɲɔgɔn na te o ayi n y'a fara n da kɔ o bɛ diɲɛ yan de n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara yafa banna an b'a manamana ko y'an fɛ yan cɛ muso mana sa n'a su bɛna taa don u bɛ sɔrɔ ka muso su ta ka na ko a y'a cɛ wele ka na a kana yafa ma cɛ bɛ se k'a fɔ a ma yafa cɛ bɛna n yafa i ma min b'a dusukun na ala ɲɛ b'o la walima cɛ kelen k'a muso tɔɲɔ ka tasuma da u kan so kɔnɔ ye o cɛ salen su talen k'a ye musow wele k'u kana yafa u cɛ ma manamuso yɛrɛ ala an kɔni yafa i ma i ye fɛn o fɛn k'aw na ka yafa o kuma de y'o ye o kuma t'o ye dɛ nkalon don nkalonfin o yafa t'i minɛ n ko a yafa t'i minɛ fo n'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ la muso y'a ye ne cɛ ye n tɔɲɔ mais cɛ sara a hinɛ ye muso minɛ muso ko ala nin ye ne sɛgɛn nka ala ɲa fara a ma e yɛrɛ ala kama kan'a minɛ ne kama n'a y'o kɛ n'a yɛrɛ dusukun ye cɛ ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ k'a la ala b'a bɛɛ sara di muso in ma fu ka tila k'a ka yafa sara da a bɛ fɔ o ma yafa jɛlen o ni mɔgɔw y'a fɔ a ye na yafa a cɛ ma olu tɛ kelen ye dɛ kumana ni ko in bɛ mizani nana suma o yɔrɔ la kira ko an kana jɔrɔ ko n'an sera mizanu na ko an b'a sɔrɔ yen Muhamadu Mustafa ko ten mɔgɔw bɛ yen minnu ka juguman bi caya n'a kelekura kira bɛna kisi nɛɛma b'a ma ka na papiye ni fitinin di i b'o da i ka basikili la yɔrɔ min na ɲuman bi juguman kɛra ka taa sanfɛ o ye jɛni ye minnu y'a to ala ye
ka se t'u ye ka ban kota ma Ala kama o y'o tigiw ye minnu ye se t'u ye ka yafa mɔgɔ dɔ ma ka sɔrɔ u bɛ se k'u ta sara olu ta y'o ye minnu sunna sun sɛbɛ la o bɛ kɛ olu ye i janto ninnu na dɛ mɔgɔ min ye ko to Ala kama i fɛrɛla jɛnɛya ma i fɛrɛla wali nafolo ma i fɛrɛla i sago dɔ ma haramu don i ko n y'a to Ala kama a ti bin dɛ kama dɔ y'o ye ni Ala cɛ walima mɔgɔ dɔ y'i tɔɲɔ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se k'i ta sara fo ka wasa i ko n ye nin to Ala ma walima i sunna sun yɛrɛ ye min ɲini tigi k'a kɛ ten ninnu saba kira ko aw bɛ ne sɔrɔ balazi la mizanu kɛyɔrɔ la e y'a faamu nin ye filanan ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ fila la a sabanan ni mizani banna Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko sirat baara wulila sa dɛ wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya u kana nɛgɛn ko b'an ye u kana nɛgɛn nin ye kuranɛ aya de Ala kumakan don a ko ni tila kɛra nin na mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka na su ka kɛ siratu kan sa wa ye siratu tigɛ alijinɛ bɛ siratu kɔfɛ sa jabbar wa in minkum illa wariduha Ala ko ten dɛ ko maa si tɛ yen n'o bɛ kisi ka don alijinɛ na illa wariduha f'i ka don jahanɛmɛ kɔnɔ fɔlɔ jahanɛmɛ jenini tɛ ka yɛlɛ siratu ka jahanɛmɛ kan siratu de bɛ tigɛ an karamɔgɔ baara bɛ yan dɛ tumana sa dɔw bɛ tɛmɛ i b'a fɔ sanɲɛgɛru paraw o y'a sɔrɔ u ye ba tigɛ Ala k'a ɲɛ u la moriw yɛlɛla yan ok u bɛ min kɛ u b'a dɔn an karamɔgɔ dɔw bɛ ŋunuma dɔw bɛ boli ka taa biri dɔw bɛ ka k'u ɲuwari dɔw bɛ laadala taama na dɔw bɛ ŋunuma i ka baara o de b'i bila nin bɛɛ la o yɔrɔ in na maa hakili tɛ to maa na munna a ka baara de b'aw kɛ ka siratu tigɛ ni ko i ka baara dɔrɔn karamɔgɔ mɔgɔ si ka baara t'i kisi n ko mizanu kɔrɔ ye di Ala de ka baara bɛ taa pese wa e de ta bɛ pese mɔgɔ si ka baara t'i kisi mɛ mizani in turukun ye mun ye mun de bɛ pese ye jabbar o yɔrɔ la ye o siratu tigɛ yɔrɔ la sa baara bɛ dɛ Ala dɔw yɛrɛ bɛna yɛlɛncogo si t'u la siratu kan kira de bɛ sɔrɔ ka na jɔ sa allazina ittakhazu inda rahmani ahada minnu ye layidu ta Ala bolo e ka ɲininkali kɛ k'o ye layidu jumɛn ye ko minnu ye layidu ta Ala bolo sa hinɛ masa minnu ye layidu ta hinɛ masa bolo ko sorunɛli b'olu de ye a y'o layidu ɲini dɛ ayiwa kira de bɛ sɔrɔ ka na sa nin kɔni ye layidu ta nka fili dɔw y'a sɔrɔ Ala yafa nin ma nin kun b'i fɛ sɛbɛ yɛrɛ la nka sɛtanɛ sera Ala yafa ma o tumana layidu tigiw n'u ni Arahamani bɛnna ko dɔ kan kira bɛ sɔrɔ k'olu sorunɛli don illa man ittakhadha inda rahmani ahada nin ye kuranɛ kumakan de ko fo minnu ye layidu ta hinɛ masa bolo
diɲɛ na yan kumana alakira bɛ n'i jɔ olu soronnel de kama n b'a fɛ n diɲɛ bɛ n'a ye nka tiɲɛna sɛtanɛ sera ne na yan ani mago t'a la tɛ kelen ani mago t'a la tɛ kelen kumana olu de bɛ bila siratu kan ni soronnel ye ka tigɛ cogo ɲiniw la ɔ minnu sera k'a dafa olu bɛna dɔrɔn paraw komi n ye kaba yɛgɛyɛgɛ f'u ye o b'a sɔrɔ olu taara o ye minnu bɛ tɛmɛ komi kaba yɛgɛyɛgɛ o ye mɔgɔw de ye o ye mɔgɔ fɔlɔ filananw de ye o tɛ fɔlɔw ye dɛ ayi fɔlɔw bɛ ɲininkali kɛ de ye ko lahara ko in kɛra di olu bɛ ɲininkali de kɛ k'a fɔra lahara ka gɔlɛ k'a kɛra cogo di ni alakira ka kuma de ye sallallahu alaihi wasallam olu ti bɔ a kɛ kuma kalama o silamɛ ɲumanw bɛ yen cogo min na o jahanɛmɛ denw fana bɛ yen olu t'a dɔn lahara ko kɛra cogo min na olu b'u yɛrɛ ye jahanɛmɛ de kɔnɔ olu y'a teliman ye o kumana teliman filanan olu bɛ tɛmɛ komi kaba yɛgɛyɛgɛ o kumana min ka boli ka teli min ta ye min sen ka teli min ta ye baara ɲuman na sa o kumana an bɛ sɔrɔ k'an kɔkɔ d'a kan min b'an kisi ala ɲɛsiranɲɛ ni jogo don ala danaya ni jogo o dɔrɔn de b'an kisi n y'a fɔ n bɛ segin a kan anw ka denmisɛnninya kɛra yan nin jamana in kɔnɔ Mali n y'a fɔ ye n'a fɔra ko gɔrijɛgɛni k'a tɛmɛtɔ filɛ a ka kare fɛ bɛɛ bi bɔ k'a filɛ k'a fɔ adamaden ye gɔrijɛgɛni mɔgɔ yɛrɛ don a mɔgɔw bɛna lajɛ de ni mɔgɔ don billahi al-aliyyil azim gɔrijɛgɛni a bɛ bɔ de k'a tigi filɛ i bɛ se k'o ye san tanw ni san muganw de kɔnɔ siɲɛ kelen mɛ bi dun ne ti fan bɛɛ fɛ hali dogo t'a la Bamakɔ yan cɛ ni cɛ kɛnɛjala kan muso ni muso kɛnɛjala kan ala ye jamanaw de halaki pewu nin kɛli kama mɛ jamanaw halakira kodama min na fɔlɔ o halaki min ni min tɛ kelen ye i b'a kɔnte Mali la yan bi dulɔso o cayara so ye a y'a to an ka kuma ne ma nafa ye kalan na kalan min n'a bi jidi sɛni bi jidi ne ma nafa foyi ye o kalan la kalan ka kan ka kɛ de n'a fɔra karisa sɛbɛkɔrɔ kalanna n'a kalannen nana dɔ ka bɔ cɛni na a ka bɔ 10% na a ka na 6% na a bɛ fɔ kalan ye mago ɲɛ tɔ minnu bɛ kalanyɔrɔ la dugawu bɛ k'olu ye nka don o don dɔ bɛ fara diplôme kan don o don kuranɛ durusila ka ca kuranɛ kalanna ye don o don fɔ karamɔgɔba dɔ nana karamɔgɔba dɔ filɛ mɛ don o don ala ye jamanaw halaki ko minnu na don o don o kura dɔ bɛ na o tumana kalan ye mun ye kalan kɔrɔ ye di fo ka ɲininkali kɛ nin de la kalan kɔrɔ ye di n ye nahawu dɔn wa kataba ahmadul kitaba o tumana kataba ye fiilu ye ahmadu ye jɛni ye fayilu kitabu ye jɛni ye mafuulu bihi o dɔnni bi mun ye cɛ muso bɛ jɛnɛyakɛla bolo k'a ka fara la kataba ahmadu irabu bi mun ye o yɔrɔ in na ye fiilu wa fayilu mafuulu bihi ari nahawu dɔn dɛ mɛ cɛ muso ka d'a ma a ka nahawu to yen ne fɛ kunfinw de ka nin faamu a kana sɔn k'a kunkolo yɛlɛmɛ k'a kalannen don a y'a fɔ k'a ye mun kalan
min bɛ ka kalan ala kalanko nin tɛna kɛ lutiya nana cɛ ni cɛ musow ta nana ala an t'o tɔgɔ dɔn muso ni muso muso de bi kamalenkɔrɔ muso furu sa kabini ala kan da ne ma nin mɛn yɔrɔ si ni yan dɛ n k'u ye laginɛ ka muso furu sa dɔgɔtɔrɔso la yan a cɛ de nana ne yɛrɛ yɔrɔ la u y'a muso de bɔ a kun muso taafetigi de ye cɛ muso minɛ n y'a fɔ aw ye yan u y'a lakala an ɲɛna u ko muso ni muso n'u sɔmina ɲɔgɔn na u ti cɛ fɛ bilen bilahi u ti cɛ si fɛ bilen n'u yɛrɛ sɔmina ɲɔgɔn na mais karamɔgɔw bɛ min kuranɛ durusilaw bɛ min minnu ni diplôme bɔra Magan u bɛ min an ka alimami ninnu bɛ min jalamugubatigiw bɛ min jamana bɛna ci karamɔgɔ cayara maliyɛn yɛrɛ ye mali karamɔgɔ ka ca maliyɛn ye o tuma na an bɛ taa min dulɔ hali denmisɛnnin minnu ma wolo a bɛɛ bɛ dulɔ min la ilaha illallah jamiyata ansar karamɔgɔw baara b'aw bolo dɛ mais ni min bɛ ala kɔ ala b'o dɛmɛ dɛ an bɛ taa segin ala ma wa se bɛɛ ye ala ta ye a kana jɔrɔ wurudi ko nin bɛɛ nkalon tiɲɛ ye min ye ala wallahi ni ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ a kana jɔrɔ diɲɛ halakira aw de y'a yɛrɛ di bi ko a bɛ diɲɛ sauver a fari kana fa a kana siran a kana nata miliyariw bɛ ala de bolo se bɛɛ ye ala ta ye el izzatu lillahi jami'an a kana jɔrɔ a kana nata mɔgɔ ka wari la wallahi ala yɛrɛ ɲɛ bɛ diɲɛ halaki tɔra ala bɛ ka kaw de filɛ a fa bɛ neni a ba bɛ neni kuma jugu bɛɛ bɛ fɔ aw ma mais o bɛ mun tiɲɛ a fɔra kaban ko fa b'aw ka kira la fo ala yɛrɛ ye kira dɛmɛ wa ma sahibukum bi majnun mais munna e t'i neni munna aw fa t'i neni munna ba t'i neni munna t'i jɛ n'o ye ala kama munna t'i si kɔngɔ na ala kama Allahumma fashhad karamɔgɔw a ye nata ala dɔrɔn na ala dɔrɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ wari d'i ma n'a b'a d'i ma i ka diinɛ dɛmɛ o ye hɛrɛ de ye nka kana nata waritigi in na dɛ a tigi minɛ n'o ye ala ye ni to mɔna kɔngɔ b'i la kana taa to daga kɔrɔ dɛ ayi gɛrɛ to tigi la to ti dun bin kɔ gɛrɛ o laban ni to b'i sɔrɔ ye o nka n'i taara i sigi daga kɔrɔ n'ala ma far'i kan i t'i fɛn sɔrɔ mais a tɛ se ka dun min kɔ n'i b'o kɛrɛfɛ i bɛ dɔ dun a ye ala minɛ a ka mɔgɔw bila a y'a to a fa ka neni a y'a to a ba ka neni mais a ye ko to a tigi bolo dɔrɔn a ye ko to a tigi bolo min bɛ senna ala b'a kalama o la a ye to ala kɔfɛ a ka ala ka tiɲɛ lase wallahi ala b'aw dɛmɛ kira bɛna don min na o y'a sɔrɔ foyi ma faamu mais ala y'a dɛmɛ mais aw nana dɔ faamunen don bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn a ye to tiɲɛ kɔ n'a ye mɔgɔ kelen sɔrɔ k'o bɔ kafiriya ni nafigiya ye wallahi o ka bon ala bolo a ka ɲɛnamaya bato bɛɛ ye a y'a tɔ to a tigiw bolo ala tɔgɔ ko tɛ dɛ nkalon don ala yɛrɛ de ko don ala tɔgɔ to yen i ka ala tɛgɛ minɛ karamɔgɔw n'a y'a faamu a bɛna ala ye a bɛna ala dɔn masa min don kabako masa don a kana nata a ka jɔnw na a ye nata a yɛrɛ la tiɲɛni kɛra dɛ halaki yɛrɛ de nana to ta la muso ni muso cɛ ni cɛ jamanaw de halakira nin kama dangadenya dulɔ o ka se ka silamɛ jamana minɛ ka karamɔgɔw to yen ka misiriw to yen a yɛrɛ b'a dɔn o misiriw ye nkalon yɛrɛ de ye nkalonfin
u ko nin de ti fɔ a yɛrɛ ti seli aw ka seli kɛ a yi seli a yɛrɛ ti seli a t'a yɛrɛ to yen sa aw kɔni ka seli aw bɛ seli wa misiri bi bi u kan u bɛ taa jahanama kɔnɔ talahi ala ko min n'o ma kɛ jɔkun tɛ misiri la silamɛya ye san 11 kɛ misiri tɛ yen seli faridayalen tɛ yen san 11 muminiw bɛ yen silamɛw bɛ yen seli ye kunfɛ ko ye Alahu akbar samala mikoro de bɛ siri ka kule seli nanen de nafigi tɔgɔ fɔra kuranɛ kɔnɔ nafigi seli dilen de ala ye nafigi fɔ kuranɛ kɔnɔ ka kule mikoro la o de ye ala ko ye sonw sunguruba faw faama faso janfalaw aw ka du bɛ dulɔ feerelaw de bolo aw bɛ taa mun na misiri la karamɔgɔw a ye ala tɛgɛ minɛ a ka ala tɔgɔ bila n'i ala tɛgɛ sɔrɔ i lafiyara mɔgɔ tɔgɔ wa tɛgɛ de n'i ko madu kɔnɔ n'a ma sɔn n'i y'a tɛgɛ minɛ a tɛna taa ɲɔgɔn fɛ wa ala tɛgɛ tɛ foyi ye ka diɲɛ jɔnw ta kɔ ka ala ka tiɲɛ fɔ a ka jɔnw ye o de ye ala tɛgɛ ye min bɛ da i kan ka ku n'o ye ala kɛtɔ ka kuma a ka kiraw fɛ a ko cogo di ko wasbir ala ma yaqulun ko ni ko i bɛ ne ka tiɲɛ fɔ i bɛ sabali sa dɛ ko min bɛ fɔ i ma k'o muɲu ni ala kumakan de ye kuranɛ kɔnɔ ko ni ko i bɛ ne ta fɔ min bɛ fɔ i ma o muɲu kafiriw bɛ kule la san joli ala aw bɛ se ka k'o seere ye karamɔgɔw aw bɛ se ka k'o seere ye kunfinw kafiriw bɛ kule la k'an fa n'an ba nɛni san joli a ye mun tiɲɛ o tuma na est-ce que mɔgɔw de bɛ se k'a tiɲɛ wa wallahi gundotigi de b'a tiɲɛ ala min ɲɛ b'an si cogo la o de b'a tiɲɛ o de b'a ɲɛ mɔgɔw tɛ amin karamɔgɔw diɲɛ halakira aw minnu y'a yɛrɛ don ala ka juru la ka layidu ta ani arahamani cɛ a y'a dafa ne bɛ kuma surunya yan u ye n gɔri ka papiyew di yan mana ala in seere wajuli kama ko mina dugawu de kɛ kanuɲɔgɔnw ni mɔgɔ cɛsirilenw ye a sara bɛ ala de bolo a kana jɔn a yɛrɛ la dɛ ni mɔgɔ bɛ ala bolo bi aw don billahi al-ali al-azim kana ɲaga jalamugu la nkalon don o ye fini de ye o ni jalamugu bɛ maa bonya fini feerelaw tɛna kɛ kiraw ye kɔlɔsi ko dɔ wa ɲɔ tɛ menisiw kun tɛna ci bosi ko don firawunɛ bosi kun bɛ meleke ka bila a sen kan kafiri bɛ jahanama kɔnɔ la jogo de don i bɛ mun miiri i bɛ mun kɛ ala mago bɛ nin fila de la hali n'i jurangolo don o de la n y'a fɔ denmisɛnninw ye u ka n'u yɛrɛ tromper i ka kulɛti don kɛ ala fɛ k'i jogo ɲɛ i bɛ alimamiw dan lahara. Ok, c'est parti. an baden tv shirifila lajɛbɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na nin tun an ye bangoni jaginabugu la an karamɔgɔ seyid sari usman madan haidara ale ka bange ni san 62 sɔrɔli kɛnɛ kan an b'a deli ala fɛ o ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na an bɛ aw yɛrɛw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka ala deli ni shirifukɛ ɲɛ ala kɛ a mɛn an kɔrɔ sijan ni kɛnɛya ala k'o di an ma an faso ala kɛ basigi ani kɛlɛya don a kɔnɔ ani alisilamɛ jamana bɛɛ lajɛlen an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Sanu ni wariye donga